Waramansa, n b'a fɔ n ko alihamudulilayi arabil alamina. N bɛ Ala fo, a fo, ka Ala barika la, wajibi, ka Ala kira Mamadu fo, wajibi, k'a barika la, wajibi, ka sɔli Ala kira Mamadu kan. Ban k'a fɔ ko la ilaha illallah muhammadu rasululayi. Awuju bilahi mina sitani rajim. Bisimila. An bɛ barika bila Ala ye, wajibi. N'an tilar'o la, an bɛ barika bila an bangebaga ye, wajibi, ka barika bila an karamɔgɔw ye, wajibi, ka barika bila an teri n'an sinfo n'an balimaw n'an dɛɲɔgɔnw ye, wajibi, ka barika bila an balima bɛɛ ye, wajibi, ka ban o la ka jamanaba nin barika la. Ala ye jamana nin dan k'a sɔn bonya la, wajibi, k'a sɔn karama la, wajibi, k'a sɔn lanbe la, wajibi, k'a sɔn barika la, wajibi, ka jamana nin sɔn lɔnnibaga dama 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 la, wajibi, parce que dɔminɛbaga ye jamana la, karifabaga ye jamana la, siga t'o la, lakandabaga ye jamana la, siga t'o la, tigi ye jamana la, wajibi. Est ce que i ye kuma faamu? N tulo y'a la, karamɔgɔ. Donc a ye n'an kɛ dɛ kɛ tiga jeni. Ala ta ɲɛmɔgɔya dila bɛɛ ma. Ala y'a ɲɛmɔgɔya di morikɛ min ma bi, n'o ye Amidu Sɔri Basanden, n b'a fɛ ka n sigi a ye. Ee Musa, a dun fɔra ne ye k'e tɛ sɔn na bɛɛ ye dɛ. Ahan, ne tɛ sɔn na bɛɛ ye, mais Ala sɔn ni Ala kira Mamadu ye. O ye tiɲɛ ye. A ma sɔn a ye k'a ye sali la dɛ. Ayi. A ma sɔn a ye k'a ye sun na. Ayi. A ma sɔn a ye ko jaga. Ayi. A ma sɔn a ye ko hiji. Ayi. A ma sɔn a ye ko lɛyanfaga. Ayi. A sɔnna a y'a jugo de ma, n'o tɛ Mamadu yɛrɛ de ye nin fɛn duuru créer ka kɛ silamɛya lɔsen de. Kabako, kabako, kabako. Est ce que i ye kuma faamuya? N tulo y'a rɔ. Waramansa, kuma lale bondakun kan, a bɛɛ don yan maninkakan y'a de. Toden de don, n'i bɛ dɔ ta i bɛ dɔ ye. Kana siga. Kɛlɛ tɛ se ka kɛ foyi nɔfɛ fɔ jigo. Wara dɔlɔmin jigo de ye. Dɔrɔkuta ye jigo de ye. Fanibanani ye jigo de ye. Siga t'o la. Kurusibɔ ye jigo de ye. O ye tiɲɛ ye. Dumuni yɛrɛ ye jigo de ye. Mais n'i m'a kɛ i bɛ sa. Mais n'i y'a danna tɛmɛ, mɔgɔ bɛ yakini ta k'a bɔ i natɔla ɲɛ. Morikɛ min kunna a niyɔrɔ kɔfɛ, Amidu Sɔ. Kuyate. Wara, n'i ye kilo 5 daga kɛ ta rɔ, i b'a datugu. O ye tiɲɛ ye. Wulukɛ b'i la luda la. Fo ka taa fɔ ko kini mɔlen, wulukɛ tɛ wuli. O ye tiɲɛ ye. Wara, i bɛ na kɛ ta rɔ, wulukɛ b'i la. Fo ka taa fɔ ko na mɔlen, wulukɛ tɛ wuli. Mais lola mɛrɛ don, a b'i wungu o ma. O ye tiɲɛ ye. Mais n'i bɛ dumuni na, i bɛ tɛgɛ ɲɛ kelen de la wulu kɔrɔ, soit tɛgɛ ɲɛ 2. Wulukɛ kunna niyɔrɔ o kɔfɛ. Siga t'o la. Mais mun n'a goya hadamaden ninnu ye, a t'a faden lɔn, a t'a baden lɔn, a n'a fa dɛla a ba la. O de la tuma bɛɛ gosili y'a kan. Hɔrɔnkɛ min n'a lanbe lɔn k'i sigi. Kabako. Donc a tandoli bɛn ni ɲamakala bɛɛ da, k'a sɔrɔ sanu tɛ, wari tɛ. Parce que n'i ye lɔnna développé, diɲɛ bɛ dayɛlɛ. Lɔnna ye jamana kɔnɔ i n'a fɔ yiri. Mais ni mɔgɔ in m'i bolo maga tɔrɔsi la k'a mɛnɛ, a yiri tɛ ye. N'i ma kuran kɔntaki digi, i t'a yiri ye. Walahi. Bon, lɔnnina minnu ye jamana nin kɔnɔ, mori ko tɛ, soma ko tɛ, koronifilila ko tɛ. N'i kɛra lɔnnina yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, wara, n bɛ lɔnnina f'i ye, sinon an ka taa harama, a bɛ bɛn. Kabako, kabako, kabako. Adama barika fɔlen juru ni ne ma manden ko n cikɔrɔ Segu bɛrɛdugu kɔnɔ, a fɔlen ne ma ko n cikɔrɔ lɔnnina ye. Ahan, waramansa, hali den tɔgɔ lɔnni de rɔ. Musa. Den tɔgɔ lɔnni de rɔ. Kabako. Hɔrɔnkɛ min n'a yɛrɛ lɔn. O ye jɔn ye? Telekele mori Amidu Sɔ. Kuyate. Basanden. Cɛ. Amidu Sɔ. Cɛ. Fulakɛ min kɛla a yɛrɛ fɛ. Kabako. Amidu Sɔ. Kabako. Jalo ni Jakite, Siribe ni Sangare, Buguturu ni Bugubɔ, Ɲagwa masa ni Ɲasuma masa, karo kelen sigiyɔrɔ 9, samiyɛ kɛ yɔrɔ kɛ k'a taa naani di. Fulakɛ ma bugu turu, a ma bugu bɔ, n'a hɔrɔnya bugu to la a nɔrɔ. Hɔrɔnkɛ, i ni su. E ye samuru tigi de ma wa? Aa, jinɛ tɛ bɔla bɛɛ ye. Ɲani ka to i kɛ jinɛ ye, o b'a sɔrɔ jinɛ n'i ye. Ahan. Musa, fɔli ko kuma y'i kɔnɔ dɛ. A fɔ dɔrɔn. Wolongama ni karan tɛ kelen de. O fana ye tiɲɛ dɔ ye. Kabako. N'a fɔra ko moriya, arama k'i tagama i sen na ka wuli ka se morikɛ ma ka san dafa, i ma sanu sɔrɔ, i ma wari sɔrɔ, i ma muso sɔrɔ, i ma den sɔrɔ, borifɛn ma d'i ma, o morikɛ to yen. I mana mori ye borifɛnni la, n ka dalilu y'a yɛrɛ le bolo. N'o tɛ, moriya ma se borifɛnni ma. Morikɛ fɛn min tɛ wulila ka bɔ a nɔrɔ. Tele kelen, i ni su. Don dɔ la, n y'a wele. Kabako. Olu Isu Sidibe ye tulonkɛ sigi Bagadaji n k'a ka na. Kabako. A nana. San wulila a waatɔla ye n wele ka 50,000 di yan. Kabako. Ka ban ka hɔrɔnya ni lanbe lɔ ka 50,000 di. Ko k'o di tulonkɛtigi in ma k'ale nalen tiri ɲa lala yan kan k'a bɛ taa mɛn k'an bɛ ɲɔgɔn ye. O dugusɛjɛ a ye weleli kɛ. Ko Sekuba Tɛnbeli ka taa tura kelen minɛ ko k'a di Sekuba ma. Tɛnbeli selen a ye 50,000 di Sekuba ma. Kabako. K'ale morikɛ ye. O kɔfɛ n ye ci bila morikɛ ma Kurari. Kabako. N ko n b'a fɛ k'a lɔn. N b'a kana kɛ mɔgɔ fɛ k'a sɔrɔ i t'a lɔn. O ye tiɲɛ ye dɛ. Ka dennin dɔ ye tiriti la ten k'i bori ten k'a ta ten k'a ladon i bara ten n'a yɛrɛ banni wolo i bara ten i kana faga lola ɲɛ i den y'a di parce que e n'a ba ta ten. Basan den tɛ ten den di a tɛ moriya dɔ ten. Ayi hali ni ye mori yɛrɛ wɔsitɔ ye sɛbɛnli ba la k'a tɛ ban tuma bɛɛ mɔrɔtɔtɔtɔ tiɲɛ tɛ n'o tɛ Ala ka dakuruɲa kelen dakuruɲa kelen k'a jigilen kuranɛ kɔnɔ dakuruɲa kelen dakuruɲa kelen a dilen ɲagwa dɔ ma soit a dilen hɛrɛ dɔ ma o ɲini dɔrɔn i k'o ta i k'a di mɔgɔ in ma morikɛ y'o dɔn. Samadu tigi walahi a y'o lɔn. Aa yiri bɛ mago ɲa yiri bɛ mago ɲa n ko kira y'i sigiyɔrɔ fɔɲɔyɔrɔ le bɛn ni yiri ma. Morikɛ b'a dɔn. Musa n b'a ka nɛgɛjuru di maaw ma bi mɔgɔ pereselen dɛ. Ee Amidu Sɔ ka nɛgɛjuru sira 79 24 24 03 79 24 24 03. Hali ni ne wara lawuli sunɔgɔ la nin bɛ ne kun na i ko kirisi de hali ni n taara Ala bara ni nimoro bɛ di yen n bɛ nin di. Ni Ala bara n'a tun y'a sɔrɔ k'i bɛ ɲininka ko dɔnniba dɔ ka nimoro di i bɛ se k'i jigi la min kan lahara n bɛ Amidu Sɔ ka 79 24 24 03 di. Nimoro in filanan ye 69 24 24 03 69 24 24 03. Musa n bɛ ko dɔ kalifa i la bi. An bɛ maa 100 fɔ. N'i yɛrɛ ko sera Biriku Adama an t'i tɔgɔ fɔ. Ayi. An t'i wele dɛ. Ayi. Mais ne wara mansa. N y'o fɔ moriw bɛɛ ye. Bamakɔ falen mori rɔ. Bamakɔ falen dɔnniba la. Olu si ko tɛ. Mais n'i ye ne wara mansa kɔnɔ dayɛlɛ sisan ko ne dalen maa min na o ye tile kelen mori de ye. Elhaji Amidu Sɔ. Ale de ye sudiyalan kɛ ka cɛw kɛ cɛ ye. Ne ɲɛna. Biriku Adama don dɔ tɛmɛna muso dɔ y'a fɔ k'ale ka gwa ka di dɛ. A ma kɛ ɲɛna k'ale n'a cɛ ka di ko sisan k'ale n'a cɛ ka di k'o fura in fo b'a fɔ ko bana t'ale cɛ la mais k'o fura in ye tiɲɛ ye dɛ. O fɔlen sudiyala ma. Bɔra n'o de fɔ a ye. N kɛ ka wele Sedu Konare ya kɔɲɔ a barika 50,000 la. Wala. Ka ta k'a di Segubani ma. A kelen. Ka 10,000 di Musa Kuyate ma. Ka 10,000 di Waramansa ma. E cɛ. Ka 10,000 di Kɛnɛ Karaba ma. O kelen. Bonya dogobaga de ye son ye. O ye tiɲɛ ye. Wara. I b'a dɔn min na ne y'a dɔn ko dɔnni y'a fɛ yan. Wala n ɲɛ fɛ i ka don de kɔrɔ minɛ. Dangaden tɛ biriki la la. Dangaden tɛ biriki la la. O ye tiɲɛ ye. E ma k'i fa fɛ, e ma k'i ba fɛ, i ma k'i kɔrɔ fɛ, i ma k'i dɔgɔnin fɛ, i ma k'i karamɔgɔ fɛ. San b'i gosi kɛnɛ ma n'o tɛ i tɛ se ka biriki la. Mais ne donna a ka so. E wale. 15 sur 20 saba a y'a san k'a bɛɛ jɔ k'a kɛ karo de k'a bɛɛ kɛ étage de kɛ kelen kɛ lukɛnɛmala de. Aransi lɔlɔ kɔnɔ ye. Kari n'a basi kɛ yen ka diya. Musa bɛ ka na sisan. O don n ko morikɛ ma n k'i ye nin jɔ moriya rɔ a ko k'ale ye nin jɔ moriya rɔ mais ko ale tɛ sɛgɛla moriya rɔ. Ayi. Mori y'a yɛrɛ sɛgɛba k'ale t'o fɛ. Ayi. Ale tɛ ɲangoya fɛ. Ayi. Wa jama tɛ dala dala ale ka denkuli. Ayi. Ale. N'ale wulila a b'i ko k'i gwɛ ka t'i sigi ka Ala tɔgɔ tɔmɔ tɔmɔ dɔrɔn k'a kɛ mɔgɔ in mago ɲa la ɲani kɛ tile bi tɛ mɔgɔ in mago bɛ ɲa k'ale ye nin jɔ ye nin a jɔ nin bi tɛ mɔgɔ m'a kun dɔ bila k'i n'a nin kɛ ɲɛ k'a ma ɲa. Ayi. O kɔfɛ n ko morikɛ dalilu nafolo la a ko ko dalilu nafolo la mais k'a tɛ jaabi bɛɛ ma. Ee. Bisimila. Ne ko n ko mun na. K'i bɛ baara kɛ ka preuve yira mɔgɔ la mais k'a tɛ jaabi fitiriwale ma dɔnni na k'i dɛmɛ i m'a lɔn. Ne ko morikɛ n ka barika n ko jɛ i kalan. Mais an bɛ k'a mɛn de ko dalilu tɛ jaabi dangaden de ma jaa tɛ jaabi fitiriwale. A tɛ jaabi fitiriwale ma parce que n'a y'a kun ye n'a m'i kɔ kuru a bɛ tiɲɛ. I y'i ta fitiriwale ka mankan lɔn wa? Ko n taara n ka wari le bɔ k'a ta. E ye wari de bɔ ka muso furu, mɛ n'i ma kɔmɔgɔ bonya, est ce que a den bɛɛ barika? Ayi, o ye tiɲɛ ye. Ko tiɲɛ de lɔnni dɔ. K'i k'a yɛlɛma, i y'a yɛlɛma. An ka taa o Musa, n'i ye kuma lawuli, n bɛ kuma d'i ma dɛ. N mako kuma le la o. N bɛ morikɛ f'i ye, Mali bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Ne m'a fɔ i ma dɔnnibaa ye dɛ, i mɛnna yaala la, mɛ i bɛ morikɛ min sɔrɔ min ye laadiri ye, min mako b'a kumakan na, min bɛ mɔgɔ gasi sigi, min bɛ mɔgɔ gasi dɔn, min bɛ mɔgɔ ka hakɛ dɔn, o da y'a miiri sɔn ye Mali bɛɛ n'a ko. Kabako. N'a ye layidu d'i ma k'a y'i sɔn min na, biriko filɛ sigilen O dɔrɔn. ye tiɲɛ ye. N'a y'a fɔ k'a y'a d'i ma, Ala sɔnn'o ma, o kɛlen. Ale de ko k'ale tɛ fɛn fɔ mɔgɔ min t'a tigɛ rɔ. I ka kuma duman t'o bila o la, i ka tɔgɔ t'i bila o la. N'ale bɛ fɛn fɛn d'i ma, o b'a sɔrɔ a b'a tigɛ rɔ. O ye tiɲɛ ye. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Ami. Iye dunu ganyadi e juru kamolera. Mori ni kala a barika, arajinɛ bunda kuma ɲini ka baga. Janjo tɛ nin. Mansa minnu n'a dɔn n'o takɛla de, o ni kali ko wamali yamali bisira jara sara ni yara ko famali yamali bisira jara kayira ni yara ko lakundi ni kun waleya den ni dinɛtigi ni ŋɔnikɛtigi janjo fɔli. Ala dama kɔngɔ mori man ca. Ala dama kɔngɔ mori yini su. Ala ma ɲininka mori man ca. I b'o fɔ hadamadenw ye, i ja bɛ tigɛ. N'o tɛ morikɛ le ye ala ma ɲininka la. Ka hadamadenw mako ɲa. Amidu sɔ min ye ala ma ɲininka la sɔgɔma, wura fɛ a bɛ jaabi. Ala deli mansa i ni su. Mori ma ban mɛ mori dɔgɔyalen. Kɛ bori ka don morikɛ kan sɔgɔma, a k'i mako dilan. E kana f'a ye ko karamɔgɔ a ɲalen. Wura fɛ diɲɛ kɛ bɔ a kalama. O morikɛ da dɔ ka nɛri tiɲɛ toro. N'o tɛ n'i ye se mɔgɔ i b'a fɔ ɲani ka to i yɛrɛ k'a fɔ. Morikɛ min t'a fɔla hadamaden ninnu fɛ, tele kelen mori. Amidu sɔ, basan den, ka di kɛ i ni su. Janjo tɛ kuma la den dɔ kɔrɔ ma, fugari ta tɛ, banamawolo ta tɛ, k'i kɛ ko di k'a sɔrɔ i tɛ min di. Janjo mɛrɛ f'i ye i bɛ lamaloya. Morikɛ min ma malo a ma ɲɛni. Morikɛ min ma tɔɔrɔ. Morikɛ i ni su. Amidu sɔ. Yirimajɔ sari ni dankun. Ni maliyɛn nu ma dan Mali la, i bɛ dan Amidu sɔ la. Kun fa ya kunu morikɛ i ni su. Ya Alahu morikɛ i ni su. Ya Jabiru morikɛ i ni su. Ya Fatako morikɛ i ni su. Ya Wadudu morikɛ i ni su. Kulu Alahu morikɛ i ni su. Ahadu Alahu morikɛ i ni su. O Ala yɛrɛ le kalikan de, k'ale den tɛ mɔgɔ den, mɔgɔ den tɛ ale di. Kanu tɛ le Ala la, teri le Ala la. Birigo Adama. Ala baro ɲɔgɔn tɛrɛ Nabi Musa de, mɛ a teri le tɛrɛ Ala kira Mamadu de sallallahu alaihi wasallam. Amidu sɔ. K'i fo sunu dɔ i ka Ala dama kɔngɔ an ye dɔɔnin na. K'a k'i kunna wuli k'an dɔ gɛn. Ba mɔgɔ tɛ Ala yɔrɔ lɔ, mɛ a delibaga bɛ ɲa san dɔ de. Ba i ta ye. Mɔgɔ tɛ Ala yɔrɔ lɔ, mɛ i bɛrɛ bi a dali la, i ti kuma jigin la dɛ, i kunna wulila sanfɛ le. Mɛ i bɛrɛ kɛ sujuru b'i la, i bi biri. Barika. Janjo ngurɛnu taari. Mɔgɔ si ta tɛ Ala de, min mana di a lon min a b'o kɛ. Mɛ morikɛ ye nin Ala kuma la. Amidu sɔ. A barika Birigo Adama ye mɔbili la ko tɔgɔ sɔngɔ. A barika Musa Kuyate ye moto la ko tɔgɔ sɔngɔ. A barika gindo caman na ka dɔ sigi ka ta ka di an ma k'an k'an balo ɲini a rɔ, ko parce que k'e ye balo la rɔ. K'an b'o kɛ ko Ala, an ni Ala bɛ ɲɔgɔn ye. Mɔgɔ ɲɛ tɛ lala Ala kan, i jigo de bɛ Ala ye, Ala de b'i jigo ye. Morikɛ janjo tɛ nin waramasa janjo fɔlen ŋana minnu ye ne tɛna ŋana ko f'a ye ba ŋana kɔrɔ tan don kun ko kura ma dɔ kɛ Amidu Sɔ na dɔ kɛ morikɛ barika mobili ta k'a di jeli Madu ma. Jeli Madu tulo b'an na. Musa. Mari Kɔnɛ. Mɔgɔ dɔ koronkɔbila mɔgɔ tɔɔrɔla dɔɔnin na. Siga t'o la. Ba son den tɔlɔla tɛ to la ma ni fɛntigi dangali la sonkɛ den bɛɛ bara yɛrɛma yira dan san saba de n'a tɛmɛr'o kan a bɛɛ kɛ dakan di. Ne nɔ a ya mobili ko foli barika la ko a kasɛti ma lɔla lon min a barika ba tan na sunguruba kafe minɛ i ma si kɛdiman bolo sa n'o tɛ ni sira kɛdiman bolo b'i ma don sɛtigi la e garibu dugu bɛ deli palani fabaliya ta de n'o tɛ palani bɛrɛ fɔ i tɛna waso kana siga morikɛ ne bɔli bara kɛ n sin bara ma a jeli ka yɛlɛ moto kan ten an nali fo la n nali fo la n nali fo la tiɲɛ t'o rɔ jatigi folon de ye jatigi bɛɛ tɛ fo la lon kelen n k'o dalili le de ee Musa a n bɛ Amidu Sɔ ka nɛgɛjuru sira di n'i ye janjo lawuli n bɛ cɛya kan f'i ye Amidu Sɔ kan ee walahi kabako Musa e na ne lɔn ɛn ne Yirimajɔ zɛrini na Musa kabako a ka nɛgɛjuru sira naamu 79 ee 24 unhun 24 03 un 79 24 24 03 walima 69 24 24 03 Musa n'i ye janjo fɔ Amidu Sɔ ye si ko tɛ o un ko jeliw y'a fɔ ale de ma animatɛriw y'a fɔ ale de ma ko denmisɛnnin cɛkɔrɔba o tiɲɛ ye ko denmisɛnnin fari de b'a la mɛ ko cɛkɔrɔba hakili b'a la un a mana bolo bili yɔrɔ o yɔrɔ tile bɛ bɔ yen o tiɲɛ ye Musa naamu ala y'a Amidu Sɔ sɔn n y'o de f'i ye n k'a bɛ muso minɛ tile 7 oh sɛ jɛman un ne cɛ de ye sɛ muso min ma deli ka fan da Amidu Sɔ bɛ muso minɛ i ye tile 7 n'i ye muso ye dunukɔrɔ min ma deli ka kasi cɛ bɛ n'i bara tile 7 oh i ye dɔnni bɛɛ mɛn ka muso siri cɛ ka cɛsiri jala la hali ni cɛ sara muso tɛ furu cɛ wɛrɛ ma ɲɛ y'a Amidu Sɔ de bolo ah o preuve dɔrɔn mori i bɛ fɛn fɛn fɔ dɔnnibaa ma i bɛ taa a yɛrɛ bara n'o ye tiɲɛ ye quoi o tiɲɛ ye n'i ko ko morikɛw k'a bɛ sɔn du la sisan Musa n'o y'a sɔrɔ o bɛ luwanse la e yɛrɛ tɛ siga n bɛ siga ni morikɛ ko k'ale bɛ se ka muso minɛ k'a di cɛ ma ale yɛrɛ ye cɛ gana e tɛ siga o ka gɛlɛn ni morikɛ ko k'ale b'i sɔn nafolo la un ale yɛrɛ bɛ k'e deli i ka meko la e tɛ siga o tiɲɛ ye dɔnni tɛ foyi ɲɛ diɲɛ kɔnɔ ni makoɲa tɛ o tiɲɛ ye Biriko Asan tɛ bali Amidu Sɔ telekele mori dalilu fɛn fɛn b'a bolo a kɛlen tiɲɛ kan a sɔrɔlen tiɲɛ kan a bɛ k'a baara tiɲɛ kan a bɛ ka tiɲɛ di mɔgɔw ma ala y'o de k'a ye mɛ bi Bamakɔ yan hali n'i k'a ye dɔ bɛ nkalon da i la un I ma janjo ka mɛn i ma juru man ka mɛn n bɛ janjo fɔ telekele morikɛ manden janjo tɛ fɔla bɛɛ de la asidan jugu ye janjo bolo la tungala sa ye janjo bolo la saya joona ye janjo bolo la dɛ ala k'i sɔn si jan ni ko laban ko ɲuman na Amidu Sɔ ni su a sigilen Yirimajɔ jardin na i ye dununkan ne a basande nani kun kabako i tolo mana kɛ janjo ni la manden janjo lamɛn dɛ ala kabako dungala banba ni farakan la kabako ni janjo falen kurukan fuga e cɛ ɲani kɛlɛ kɛra janjo falen kɛlɛ di dɔ ɲani kɛlɛ dɔ kabako kirina kɛlɛ ban kɛlɛ kɛra manden janjo Biriko a kuran y'i la ye kunna bɛɛ tɛ janjo kuran la dɛ farakɛda la banbali wura farafinna la bamankan yilele ma yɛrɛ dɔn man san ka yilele ma ne taara janjo de k'a f'i ye ka bi su foli bil'i la karama janjo na jigin i ye dununkan ne samaya nan ka ma wale mi wara minɛ wara i ma juru man ka mɛn koyi ala i ma foli ni juru ka mɛn sɛbɛ la ye farafinna la banba i ni wura la farajɛla la banba ka yilele ma manden janjo dɔ alajeli ko bɛna tuma le ya di janjo fɔlen ma sa jɔn ye ala ɲani kɛlɛ kɛra Musofinna kɛlɛ kɛra. Waraba barana ɲarigasa Nankama ko yadi janfɛ mansa tɛ silan ko Amidu ko yadi ɲarigasa I ma juru mankan mɛn ɲagare ka sa juru de y'a di ni juru tɛ fɔ dangaden ye. Naamu. Kuyate bɛɛ b'a dɔn man di ye dɛ. Ko danga den fɔlɔ le ye kɔɲina de ye kɛ ni muso t'o dɔn min bɛna se min na o bɛ kɔnɔ la o la biriko arama Amidu Sɔ tɛ dangaden de naamu. I ma juru mankan mɛn diɲɛ wagatiri jisi kɔnɔ den na kamani duba jaabi biriko kayira kɔnɔ kan y'a di Amidu Sɔ bado tɛ ban fɔlɔ dɛ musa. Ah. Kɔrɔsi tɛ ɲɛ tɛ sigi tɛ ju ban tɔgɔma tɛ sen banna kuma yɛrɛ tɛ da banna. Arama lon bɛ kuma lihala bɛ kuma waati bɛ fɛn dɔ yira Amidu Sɔ ka waati selen han an bɛ barika la lɔnnina ye Mali kɔnɔ farafin jamana kan yan a barika gindo alimami ye Segu Pelenkana mɔgɔ man ca dugukolo b'o minɛ Amidu Sɔ an bɛna an jigi ta k'a la i kan de a barika moridennu ye bani kurasimu ni bani yasimu kɛnɛ ni ma bana ni lahara kolatigɛ kankan seguba man kɛnɛ kankan Amidu Sɔ mari kɔnɛ ni Musa Kuyate ni biriko arama bara jigi ta k'a la i kan han jigi tɛ bɛɛ bolo bɛɛ tɛ se jigi kɔrɔ a barika kela bala ye nansanden torotigɛ yenden saya bara minɛ Amidu Sɔ mori kamalenninw de toro di minnu tɛna se ka diɲɛ dɔ minɛ k'a sɔrɔ a ye bon na aa morikɛ sen kana janya i da kana janya mɛ i bolo kɛ janya i baarakɛ nɔ kɛ janya morikɛ ye ni su namu arama ɲagari gwasa man nɔgɔn dɔɔnin de. I ma juru mankan mɛn ala deli man di fɔ tuma le dunuyari kɛ tuma le dunuya di min tuma le ala nin tɛ fɔ musow bɛɛ di ni ala. Bɛɛ ba tɛ se k'i do bɛn k'i tɔ nin dɔn bɛɛ ba tɛ se. Ba suya ni kana na fɛ le danga de dangaden dɔn fɔli tɛ. Kabako. Ɲamɔgɔden dɔn fɔli tɛ. Ba i bara don i nalo i ba bolo i fa bara o bɛ f'i ye. Amidu Sɔ halala tɛ tiɲɛ di yɛrɛwoloya le tiɲɛ di yɛrɛwolo y'i ni su n ko fakɛ dalilu le bolo. Ala tɔgɔ ka min sin fɛ ka salo bon sen fɛ. Mɔgɔ man ca n'i bɛ mɔgɔ mugu cɛ ka kɛ mɔgɔ foroko kɔnɔ a tɛ mɔgɔya mako dilan da mankutu de ye sen tɔɔrɔ la Amidu Sɔ minnu ye wale bara o sen tɛ tɔɔrɔ la o hakili le lafiya la jina arama ɲagari gwasa bɛ kɛ i wele minnu selen kɛ diɲɛ dɔ minɛ ba diɲɛ wele de Amidu Sɔ n bɛrɛtala nin na n bɛ nin kɛ n bɛrɛtala nin na n bɛ nin kɛ n bɛrɛtala nin na n bɛ nin kɛ mɛ mɔgɔ tɛ talala saya la kɛ baara wɛrɛ kɛ n'o tɛ mafilɛbere ma tun t'i la jelimusa fa walila la Walahi. Ka barika bila Usumani Madani Hayidara ye ya bannen diinɛtigi ni ŋɔnikɛtigi jamana yɔrɔ minɛ mori Amidu Sɔ min ma kɛ moriya gurubu rɔ an bɛ sigi denkulikolo kan k'ale nalen dɛgɛdɛmu ni denkuli dɔgɔtɔrɔtala la Amidu Sɔ min m'a sɛ ta tile 40 wari nɔfɛ ale tɛ kɔrɔnajigi wari fɛ ee wara nin bɛɛ sɛgɛn de moriya rɔ Ee. A nana moriden dɔ wele saya bara minɛ na farada kasimu ale ko ko n'i bɛ kuranna karan k'a lɔn k'a tɔmɔ k'a ɲɛnabɔ hali i bɛ ɲɔkisɛ kelen lan dugu rɔ i bɛ ɲɔju saba i ya lani dinga rɔ ala tɛ bana duguren tɔgɔ rɔ sa mɔgɔ ile bi ba i ta rɔ Kabako. A barika baari togola la togola ye Mali Sɛnɛgalɛ y'a président a barika ye malo tɔnin kelen na ko ka lɔnni na jansa la ko Musa Kuyate ka n'o dɛmɛ ko n ka kuma i kan Amidu Sɔ e min ma bonya i yɛrɛ ma e min n'i yɛrɛ kɛ sen dɔ samara de ye ala k'i kɛ kunnafugula de ye a barika e Amidu Sɔ min n'i yɛrɛ kɛ kurusi de ye ala k'i kɛ duruke de ye a barika Amidu Sɔ an ye mori dɔ i bara ye wulu le da la ye mɔgɔ tɛ donna o i bara Ee. An ye mori dɔ i bara ye O yɛrɛ tɛ min lɔn, o ye ma o ye kanabasan durukɛba juru talen a kɛ bon wori. Amidu Sɔ, i mana natɔla i b'a fɔ ko arapɛri, mɛ kana to a la dɛ. Fɛn ni jini sɔngɔba mun tɛ nin gɔmɛ waliju man ca wara. Wallahi. Ala nɔ lɔnni na jigin yɔrɔ yɔrɔ, nɔgɔ tɛ yen. Ayi, nɔgɔ dan san 35 de, n'o tɛ n'i sera san 40 ma, siya bɛ sa. I tɛ tɔgɔma siya nɔgɔlen fɛ tugun. N'i m'a sɔrɔ, i b'a sɔrɔ i den dɔ n'a sɔrɔ. Wallahi, mɔgɔw bilala a la yan. Mɛ mori o mori bilala Amidu Sɔ la, i tilala k'i jigi ka ye, a bɛ k'i balo. Ne m'o lɔn Bamakɔ yan dɛ. Kabako naamu arama. Belebele barana, danfɛn mansa masilalen, kɔmatigi barana, barikasa kuranɛtigi barana, danfɛn mansa tɛ sabula mɔgɔ dɔ bolo a y'i yɛlɛli fɛ. Birigo, ni kɔmako tun bɛ moriya rɔ, Amidu Sɔ tun bɛ k'a kɔmatigi ye. Ni Ala n'a fɔra ko mori kɔma tun bɛ yen, a bɛ Amidu Sɔ bolo. Walahi, Amidu Sɔ ka nɛgɛjuru sira 79 24 24 03, walima 69 24 24 03. A balolen Yirimajɔ zɛrini na, Samadu jiri n'a kolonkisɛ y'a bolo, a ye mago ɲɛ a yɛrɛ. Belebele barana, danfɛn mansa tɛ silanna ko ye, Amidu Sɔ ko ya di. Barika. I ma ba dɔ mankan mɛn, i ma dunu kan mɛn koyi. Amidu Sɔ, i ma juru mankan mɛn, sebe Ala ye. Wara, n'i bɛ mɔgɔ ko ɲɔgɔn goyatɔ ye, i ta t'i bolo. Amidu Sɔ tɛ ɲango ye. Walahi. Baliyari ta ni mɔgɔ tɛ. Ayi. I ma Awɔ dɛ. juru mankan mɛn, Ala deli man di. I ma juru kan mɛn, sebe Ala ye. Farakɛla la, bamali wulala. Kabako. Ni yɔrɔ falen simɔn caman de ye, Ala deli man di, mori minɛ mori, i tɛ juru lamɛn wa. Yesu dugu nɔgɔlen naani. dɔ wa i ɲɛna. Amidu Sɔ, i ma juru mankan mɛn, i ma dunu kan mɛn, Ala deli man di, mori dɔ ye misiri laseli, mori tɛ. Walahi. Wali banbalu yɔrɔ sama. O ye tiɲɛ ye. O de barika Mali la, arama dugu naani de ye Mali la. Dugu naani, Ala deli mori man ca tugun. Amidu Sɔ, kuma in kɔnɔ, n b'a ɲɛf'i ye lon dɔ rɔ, n b'a se ɲɔgɔn ye wɔrɔ dan tɛ kolon senkɔrɔla de. Ayi. N'o tɛ, ne fa na san 17 kɛ ani kankan segu b'a dɛ la, o salen waliju ko bannen toro di ja. Moriden sɛbɛlama, i bɛ ye, i bɛ sɛbɛ don i yɛrɛ ma kɔrɔ, i bɛ ka waliju. O ye tiɲɛ ye. Ka Ala deli sɔgɔma, a kɛ jaabi, o mori man ca o. Walahi. Bana bana duɲa kɔnɔ min kɛ jugu duɲa bana bɛɛ de, wo asiriya de, asiriya le tɛ Amidu sɔrɔ. Walahi. Foyi ma jamana tiɲɛ fo asiriya. Walahi. Asiri a mɔgɔ min na fadenya la, n'a de mobili ɲuman y'o bolo, ta bɛ wuli ale de la fɔlɔ yanni k'a tɔ ta kɛ wuli mobilitigi la. Ko asiriya yɛrɛ sɔgɔla mɔgɔ yɛrɛ fɔlɔ ma. Ni moriden kɛra asiri de, i tɛ fɛn sɔrɔ. Ni soma kɛra asiri de, i tɛ fɛn sɔrɔ. Hali ni jelikɛ kɛra asiri de, i tɛ fɛn sɔrɔ. Ni alimentaire kɛra asiri de, i tɛ fɛn sɔrɔ. Ayi, ɲangoya man ɲi. I ko cogo di? Ah, Marikɔnɛ le ma kɛ ɲango di. O ye tiɲɛ ye. Marikɔnɛ de ma kɛ asiri di. O ye tiɲɛ ye. I m'a ye bi ɲamakaladenw ko ko n bɛna lɔnni na bɔ, ko n kɛ n da bi o ma, ko k'o kɛ n kelen ta de. Alimentaire ko ko n bɛna lɔnni na bɔ, ko n k'o tɔgɔ da n kelen na arajo ma. Alimentaire wolo aa wajuguya, o an k'o la kɛrɛfɛ sa, mais sama kɛ bɔ mɔgɔ kelen y'a Musa, sɔrɔ fɔ sa. dama ma sa. Karamɔgɔ, ne y'i lɔn, n'i taara na kuma ye, a bɛ I gɛlɛya. ma juru mankan mɛn koyi Ala. Ni tun ye surafoli le di Amidu Sɔ Nɛgɛri bolo. ko sala jigi. I ma dunu kan mɛn bolo, ni tun ye surafoli kɔni ne di Amidu Sɔ, i ma dunu kan mɛn koyi.